Abi me kunyo na nyi. Viens trop de ko take a jamu e ko taka. Ni samba kele mbole besa. Ni shi de la minute kele mai besa. Me wuro mangele ikado. Non la rabi e so nyuma minunjo. Atara koluto. Oh to bi dama wala. La rabi e mobili minunsa. Atara koluto. O to bi dama wala. Me la rabi e to mi nyino te dama wala de. Kuna armadi ibi to nyini die to de ko take a jamu e ko taka. Non la rabi ay farafina yala ka farajela yara ka doni ni ka doni tro ka kla ka nyabuna adama de uma na ka doni ay na fulo nyini kan gono fulo bo nogola kan na fulo nyini ka animateur bo nogola kan na fulo nyini ka angelu kamano bo nogola abilay ka seko ke mali don doni gela mi ma doni gel le muru bay ka be na kele ndai wala deni abide Sayyidina Muhammad rafi darajatu Goma Muhammad Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Asollo ko kira kan ni sol temani ni mo we sujudi bi mo ba bi trop tigidi. Kala trop tigidi join. Bile ko te kan be na minga trop tigidi kan be dina la e go ko su ko liberty. Ya bala. Namo. Jamina no itene temeli. Djiguiya Blo turu. Beba don takani kasigina. Bi anana ka wakaso. Ani aga jeli. Arafna mina kanga jeli no jeli bini. Ko kana bana tuguni. Donc ni nana be dimashima kala ni do bi don do ti don amino yamara se manga président ananga trop karamo la ka représenter tout le monde ta don luka don inshallah président boye ko alhamdulillah wa shukran Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafiu darajat wa just bi kuma Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam agoma ko wara kuma na to misisa Djiguiya Blo e lane abi din tadi. Jeli do se Allah na abi din kuma ko. Al horome jila ke lane abi din. Ase don lame horom ke jiri kamale. Ka horom ke jiri kamale. Lane abi din na abi. Abi kala kise kunyana mato. Wallahi. O Djiguiya Blo Nuni ala lani abide dia ko be de sigata o ma do ni mo bia no muntel nuno amado ala abia amancha sigata nune festival organisé sao ka ay mo ata ga di lani abide ma sigata lani abide tara ata ga di uno roblamo kala nyina sigata do nu re kala nuni sigata nu kala nuni no ko fo ke je goro akara ko bilelo akara ko fitelo numana bu yaru kala miliyo fisi wala ute sigata so na bi bani ni bije do e amla sigata semestra mu ya ra dodi na u e fami ame munyo do mali ko na ani wala ame munyo ni bose amaro karamo jelo na u ya chela amaro karamo ban chela ajego no ra ni ale ko chamange ale ko chamange kalamora se undola ale nura gaje ko chamange o asa ko sragelna o kalano e mo militaire mundo kalano tigudu kalamo je wondu yo ye baba ay gruka yo ye baba ay buya fisi walo tere o so je wa chame azulu la bele mais sani wati soli mumena umani fenno ka bo anga ya ka kene ka a ni ke so we are also de ga lo abi demi ko mi la no be no don kura bo oko vraiment nga fuluwi o da me kuma fla faroka folo ko anga hakili to jeli binna sigata
n'i y'a ye yɔrɔ yɔrɔ ni Lalaby kalanden jeli beni ye yɔrɔ yɔrɔ i k'a kɛ i n'a fɔ Lalaby ka kaw dabo donc jeli beni Djiguiya Blo ye Lalaby dɔ ye cogoya min na Lalaby kalanden kelen kelen bɛɛ kan k'i hakili to jeli beni na o cogoya kelen na ni n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ dugukolo fan o fan na ko ka minɛ ka bɔ fa Lalaby yɔrɔ ko ni jamakulu fana cayara ko Ala ka mɔgɔ ɲuman dɔ b'a cɛ ma donc an b'a ɲini aw fɛ nin ta in na kɔrɔkɛ ani dɔgɔninw bɛ voyage yɔrɔ la an ka dugawu fana ko ye pour que Ala ka sɔrɔw jidi yɔrɔ ni degun minnu bɛ yen Ala k'o wuli ka bɔ yen Ala ka n'u lafiya inchallah président ne bɛ dakuruɲɛ kelen min da o kan i m'a ye ne bɛ to ka kuma dɔ fɔ n ka jeliya kuma la kuma in kun ka di Laladen ni Abiden kosɛbɛ n ko da tɛ kɔrɔman dɔn fitiri waleya kuma don Bamakɔkaw b'a fɔ ko da tɛ kɔrɔman dɔn fitiri waleya kuma don n'o tɛ cɛ o cɛ man'i susu i da la k'i ɲinde saba kari walayi n'i nɛn don o la i hakili tɛ k'o tigɛ anw tɛ se ka ɲinɛ Laladen ni Abiden kɔ i m'a ye président Lalaby balolen ye kuma dɔ fɔ ne a tɛ yen bi mais a kuma in bɛna tiɲɛ segin a kɔfɛ a ko k'ale su bɛ mɔgɔw balo Lalaby ye moto di ne ma Kalanblon na yan o kɛra e ɲɛna Lalaby fatulen kɔfɛ san kelen ne ye n jɔ ka moto ko in barika da kɛnɛ dɔ kan a bilaye hɔrɔn kamalen dɔ y'i jɔ soma tɛ donso tɛ n ko a barika Laladen ni Abiden ye moto la mais Lalaby salen kɔ ne y'a dɔn ko jeli ka moto bɛ jɔ réparateur kɔ a ko ne kana nin kuma in fɔ ne ye cɛbakɔrɔ min tɔgɔ fɔ Lalaby salen kɔ ne k'a dɔn ko Lalaby ma ban a bilaye ale ni Lalaby ma jɛ ko ma mais k'a bɛ Lalaby jasa ne ka taa moto in jɔ moto feere yɔrɔ la u k'a falen a ɲɔgɔnna kura wɛrɛ la quoi Diɲɛ ko ye an k'an cɛsiri i m'a ye mɔgɔw bɛ bamanankan dɔ fɔ ko n'i fa yɛlɛnna yiri min na Mohamed ni Abou ani Fuseni ko n'i fa yɛlɛnna yiri min na ko n'i ma yɛlɛ la k'i k'i sigi a ju fɛ aw ka ma k'o ye dɛ aw fa yɛlɛnna yiri min na aw yɛlɛnna ka taa ladon kari parce que dɔnni n'i kɛra dɔnnikɛla ye a bilaye ne bɛ to k'a fɔ Suma Kamalenw ye n'i kɛra dɔnnikɛla ye n b'a fɔ Mori Kamalenw ye n'i kɛra dɔnnikɛla ye n b'a fɔ jinɛtigiw ye k'a fɔ donsow ye dɔnni tɛ kɛ alikiyama dɛ ne ye turabu masa i b'a kɛ diɲɛ de kɔnɔ maa si tɛ maa kungo lajɛ alikiyama a bilaye ne ye Suma Kamalen ye i b'a kɛ diɲɛ de kɔnɔ hali jeliya a bɛ kɛ diɲɛ de kɔnɔ n'o tɛ n b'o fɔ dunun fɔkala bɛ yen balani fɔkala bɛ yen tamani fɔkala bɛ yen mɛ buna adamaden fɔkala ye da ye fɔkala de ye da ye anw fana bilalen don aw kɔ fɔli de kama n'a y'a kan ye an b'a fɔ diɲɛ b'a mɛn n'i ye ntɛnɛn siri wɔlɔ sen na forotigiw b'a mankan mɛn n'o de fɔ kɛko de ye fɔko ye n'o tɛ ne bɛ barika da Djiguiya Blo ye n'o de fɔ n ko Bamakɔ kɔnɔ yan n'i nana n'i ko ko jɛkulu dɔ bɛ yen ko ne bɛ k'a ɲini ni maa min ko k'a t'u dɔn a fɔ ko gɔnifɔlaw jigi i b'u ye ni maa min ko k'a t'u dɔn a fɔ ko donsow jigi i b'u ye ni maa min ko k'a t'u dɔn a fɔ ko somaw jigi i b'u ye ni maa min ko k'a t'u dɔn a fɔ ko turabudalaw jigi i b'u ye ni maa min ko k'a t'u dɔn a fɔ ko jinɛtigiw jigi i b'u ye ni maa min ko k'a t'u si dɔn a fɔ ko jeliw jigi i b'u ye ni maa min ko k'a t'u dɔn Tobiri Kuyate a fɔ ko animateurs jigi i b'u ye Djiguiya Blo sababu la anw ye miliyɔn caman sɔrɔ Djiguiya Blo sababu la an ye duw sɔrɔ Djiguiya Blo sababu la bilaye ne ni Lalaby ye ɲɔgɔn dɔn n bɛ barika da i ye Jɛnɛba Nantume den i n'i jɛɲɔgɔnw ni balimaw ni sinjiw bilaye talayi i ka secrétaire général Seydou Konare ka ne jelikɛ don avion kɔnɔ k'an sigi a kɛrɛfɛ a sababu ye Djiguiya Blo ye a jɔlen filɛ Alfuseni den balabala wolo man gɛlɛn i ka dɔn n'o tɛ cɛkɔrɔbaya tɛ dalu ye dɛ dɔ si jɛlen don mɛ mɔgɔya ɲɛ t'o hey zone de ye fana de ye fana ye mais ɲɛgɛla bɔla de i tɛ foyi y'a kun ni bo bɔrɔ tɛ baarakɛla den de ye baarakɛla sɛbɛ den de ye sɛbɛ kɔrɔfɔ ye n b'a mɔn dɔn k'a kɛ namara bɔrɔ ye k'a dulon ni kun y'aw tulo garijɛgɛ ye k'a di aw ma ɲɛnamaya la an ka hakili to ɲɔgɔn na parce que bamananw ko ten ɲɛdimi fura bɛ mɔgɔ caman bolo kɔdimi fura t'o bolo mais ɲɛdimi fura sɔrɔla Djiguiya Blo bolo kɔdimi fura sɔrɔlu bolo k'a daminɛ Mohamed la Abou Fuseni a fana k'aw jija kɔdimi fura ka k'aw bolo bamananw ko ten i fa mɔgɔ fajuguden o ye den kelen bɛɛ de ye i fa ni mɔgɔ tun man di i fa salen kɔ n'i n'o jara i kɛra i fa jugu ye i fa ma sɔn ko ma n'i fa sara n'i sɔnn'o ma i kɛra i fa jugu ye o tuma kuma filɛ k'a di aw ma n bɛ kɔrɔfɔ ni ɲɔngiri yan n'ale donna kuma kan mɔgɔ dɔw bɛna don kuma kan i bɛna wuli sunɔgɔ dɔ kɛ mɔgɔw to dɔnkili lali la ni mi hakili sigi i bɛ segin dɔ ta lalen kan bi wulada in na ka bɔ Kalabanbugu ka na n lɔ yan
mana ko wori ya sobre mana ko sanu ya menna le mun kama wole Djiguiya ko dodi ba ma ya sayana kedo le mna to bipiate la kamina diala Lalaby mi ni songa dinya robe Lalaby mi nyale flato ima Lalaby mi na jelde ila bo Lalaby kabako natro ko se du gulo su natro ko se su ye du gulo kumbi kunna na de na bi de ke barika ble ya barika to bre piate ye ne du no fo fa ko ma bo to le dengole ma bay mai nyani ga to ke ki fa ko di kanyina di nyani ga to jondo ke ki fa ko di kanyina di wala ko so ngo mo meri ma ko to bre piate kala fa nyina di afna ki jija ke Lalaby ko di na manya ko Lalaby sale bi nyani ga to ngese Abou ma kese fusani ma kese président ma kese to kalema me fulibla janaba na medena kabako ego ko buddu zongone fole jigi to brita fola buddu zongone fole jigi ne afala le ko dinya jigi do kala tele ke fe te kala defi do kala tele ke fe te kala musofe do kala tele ke fe te kala lufe Somar temeli ke barka bleye emi tegele mo goni fido kay marawo ka bay may duguna ya dabole jugo kama be ile somar temella korange ken lo bi ke barka bleye Lalaby brado ya ba Lalaby ke lo ke Kalanblon ndo ama fo kana lo akle de ako kana lo jamana ni ne ana fo to bi biya ngena kana na Kalanblon lo jamana ni mani tonon beni nebra kuma fo dinyaro ya ne kato kai la digi kuma kuda te dinyaro ya ko kuma kuda bani pew kuma kuda ile ya olule ke fo kuma kuda te jonsi kono ko kuma kuda bani Abou ke nyala ikambi momeri kori vari ala ke yendiala bay maye aiki jija ni do isi la dinyaro ya Lalaby sako ni do isi la Nazo kajange moto takniero ajange mobili takniero ajange avion takniero ajange go bele to ikato bre piate takniero ba Lalaby sare ke le to ako mena kana nya like andi ke foli bla kana de la abe mrise Lalaby na to ko do la ke do la dinyaro ya mi make aziridi frabana Musafu Diallo azanjalo de frabana Musafu Diallo wori ke classique frabana Musafu Diallo alale frabana e na to fingire na mo ko nyu ko ya to e ngure tati kuno Musafu ba barika frabana bele te mo ko di suko le mbamba ni mba suba do te keleni jama do te la commande to la ma bala bo ayire to la Abou kana bi kana nyala Abou koka ba Lalaby sali abe fole ko Abou ko e mo meri ani fusen kana bi kana nya laiga ban mai tuna beni nous le fo ke ba ko lu kele sama nombo le do bla triangle do bi kungo ay ke lay fanyana de ke ka ko ako to bre piate ma kay letre wala million de la kana dam Lalaby no fo to bre ay ma ya tro me kele ko Lalaby ma ay na mi na ikra mo kele ka mi na ifadi ka mi na idoni bay bay ibra dingulo na mi kanu do wa ke mo gore ibra dingulo nyini ga to aki soflo aki kanu tro beni kena bi nna le duna kuma ga ole ko so ngodo no ay bolo dro fa ñon do to fa le frabana Musafu Diallo Musafu Diallo nya jassa sulmana safna liya ko halni die pe panan ki pour na fulga ne sulmana safna ne sulmana safna ne adai farko ga ala be kien na fulu so akase so dai le yiri na ka di ni do so ko ga da so ko da ki ko gida mo ko ti da ko mo so abarga dia le ni jabade adiala to bre piade yeke boy maye ibra foliti aba fako da kuda di meni de bien turaro ni de foliti aba fako da kuda di meni de bien turaro aba fako da kuda o abarga dia le ni kunyana marton sani aile na marton ta ga la dinya ku dinya betere ga na ni wona iku
Faden toro kana nya na iga kilika suzo tete la ale ma fela ale kana nya na iga tobri be daye na le safina be dia men nyani ga to ne ganski nyan dan daga liko daga ya ben dan daga na kumba ben dan daga yebi ken dan daga ni do ko kay mari wala abidja na mobili motori kela la motori wadi do mancha ko wabi do la bi do na dia asali o témoin to na temeli barka dia ni inshallah e comme témoin ma ga to na temeli dia ya wala ta galen ka ba c'est ko na ya barka non c'est do barka dia ni okay bay ma ya kewo ke to bre ke ye abes la me ya wa galen ni ma amra nyoy e kaburu fe do matake amra nyoy dia fa matake no le fingina mo kan ke woro ne me ke wale ma ke wale te woro na o te woro ni e woro ni abarika mbeda ni ne bitu ko afo nyina jara na ni nyo masa o tekele ne ka nyo masa o de sikata so digi de yekri ka singala nyogo mo bana jebe ali to ba bref mi président namo ka Abou fo Mohamed fo ka Kalanblon bela jele fo beni bela fana bene to Marcel Dasirama meni fo Kalanblon ngani la me fo ay manganda ay sabali ay manganda ngani la me Kalanblon ngani la me aw ni Lalaby ka jɛ ala ka hinɛ la a kɛra ni ma fili ma ɲina olu de t'a kɛlen 2012 kɔfɛ a kɛra arajo Kayira da la olu ka anniversaire Umaru Mariko ka ɲɛnajɛ olu biti tele dɛ 2012 aw yɛrɛ k'a jateminɛ o kɔfɛ Lalaby tununa anw na mais an ye ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni o kɔfɛ o kɛra min kɛra kati kɛra polisi poro ka ɲɛnajɛ la bɛɛ kɛra Seguba Sarawele sababu la o kɔfɛ Lalaby tununa tugun na 2015 14-15 Lalaby ye Kalanblon dayɛlɛ mais ne n'a ma jɛ Kalanblon dayɛlɛ wagati kɛra Kalanblon dayɛlɛlen a promotion fɔlɔ tun kan ka bɔ ko cɛ 100 donc u sera Seguba fɛ yen k'u bɛ fɛ ka ɲɛnajɛ k'a ɲɛnajɛ de senfɛ u sera ne ma ne tun b'a organisation la t-shirt minnu la carte minnu la anw de jɛra k'a bɛɛ kɛ ɲɛnajɛ fɔlɔ o de kɛra terrain kan yan promotion fɔlɔ bɔr'o de la 2015 o don Lalaby ye Adama de jansa 70,000 k'a di Seguba ma ka 30,000 dilan jɛkulu ani matɛriw cɛ o y'a sɔrɔ bɛɛ tɛ yen an n'a ye jɛ minɛ o la an ka festival min kɛ première édition fo kana se édition 7 ma ni ma ɲina an n'a a kɔni ye 4-5 ɲɔgɔnna kɛ ɲɔgɔn fɛ a b'a bɛɛ kɛ a bolo nafolo n'a sigi anw n'o minnu jɛra n'o tɛ yen n'anw y'o ka so bila o kɔrɔ an kɛra fitiriwale o kɔrɔ ye ko anw ma an yɛrɛ dɔn n'a ye mɔgɔ minnu yira anw na k'a to balo la mɔgɔ ka nin yɔrɔ lamɛn dɛ ka Lalaby to balo la Lalaby ye mɔgɔ minnu yira aw la o de kɛra Mohamed ani Abou o y'a sɔrɔ Fuseni bɛ yen mais Fuseni ma ɲi Mohamed ani Abou ko n'i ma da ninnu fila la i kana don a la ale Lalaby siga t'a la a kɛra siga t'a la nin tɛ kuma labɛnnen dɛ donc o de kɔfɛ banni nana kɛ mais banni bɛ kɛ wagati min na Lalaby kun kuma don o don ni banni kɛra so y'anw ta de ye ni jɔra anw ɲɛna donc an bɛ dugawu de kɛ denmisɛn ninnu ye Lalaby yɛrɛ dɛsɛra yɔrɔ min Ala k'u tɛmɛ yen u ka kalandenw minɛ kalandenw ye parce que an ye ko dɔ ye Lalaby la k'a to balo la Lalaby de n'a ka kalandenw dumuni kɛ i b'a fɔ ko diɲɛ bɛ kule ni cɛ mun ye ko nin tɛ quoi i bɛna dumuni bɛ sigi aw bɛɛ lajɛlen bɛ sigi aw bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ donc a kɛra ka kalandenw fɛ kalandenw fana kɛra kalandenw fana ka kɛ ninnu fɛ ninnu fana ka kalandenw fɛ président filɛ ko o ko décision kun bɛ ta a b'a fɔ a ye Umaru Sɛni wele ka na n'a welela ka na réunion min kɛ o bɔ u bɛn'a ɲɛfɔ donc anw y'a dɔ de ye anw b'a la de ni saya tɛ anw tɛ se ka bɔ a la
k'a dɔn k'a fɔ ko anw ye Larabi de ye kalandenw k'o dɔn denw k'o dɔn président k'o dɔn anw fana b'a dɔn parce que anw tɛ fitiri wale wa an b'a ɲini Ala fɛ Ala kana kɛ fitiri wale an bɛ to ka na kuma dɔw la an bɛ fama don dɔ an bɛ don an tɛ kuma an bɛ don ka yɛrɛ ka foli kɛ ka bɔ don dɔw fana na an bɛ don ka se ka kalandenw lajɛ an dɔgɔninw n'an denw lajɛ k'a fɔ k'u bilasira mɔgɔ ni fili tɛ ban n'u filila u ka yafa ɲini mɔgɔ fɛ ni mɔgɔ fana ka na bɛɛ filɛ fili ye fɛn dɔ bɛ a bɛ diya ye a ka di ye ka ko dɔw kɛ mais i b'a sɔrɔ Ala t'a latigɛ Abou Fuseni Mohamed ninnu ye ne jate k'u fa ye ne bɛ don k'u de ka wuli k'u jɔ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ anw ni Abou ye ɲɔgɔn ye Côte d'Ivoire siga t'a la janjo la o tigi y'a dugu siga t'a la Abidjan Djiguiya y'a kɛ i b'a fɔ anw bɛ yan de Abou b'o boli de k'anw kunbɛn Fuseni filɛ nin ye la même chose Mohamed fana a bɛ Côte d'Ivoire an tɛ tile fila kɛ n'an ma kuma taatɔ a y'a sara la an hakilina ɲuman min y'an d'a ma an b'a fɔ Ala ka yen fana diya la Ala ka Kalanblon jidi Djiguiya Blo kɔni y'u ta de Djiguiya Blo ye Kalanblon ta de Marcel da sera a ma yan festival la anw ye ko dɔ kɛ ninnu y'anw dɛmɛ mais yan'u ka dɛmɛ cɛ anw de y'a yira n ko an ye ɲina festival hommage Yarabi Larabi ye su o su an bɛ film kelen bɔ a tɔgɔ la k'a su saba bɛɛ dafa o ye hɔrɔnya de ye o ye Larabi ye waleya ɲumanya mun kɛ a sara de ye donc an bɛ yafa ɲini bɛɛ fɛ k'a fɔ ko Ala k'a bɛn ni ɲɔgɔn na o dan sugandi ne fa kuma ɲɛna kojugu